An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 3 na marisi kalo don bi o tile 9 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ sunkalo makɔnɔ na an balana k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurumba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladan k'a fɔ kunungo o tun ye ka dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 8 ye o ye musolakaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen diɲɛ sɛgɛlɛnni kɔnɔ na o laadaw tilenna an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi basigi ni lafiya hali bi wulikɛjɔw bɛ ka kɛ ni ko magɛn o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi wulikɛjɔ minnu bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka se k'i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛdiɲɔgɔnmaw ka se k'olu kɛ patrona olu bɛ se ka bɛn kola cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la nunu de bɛ na ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ a tun yɛrɛ k'a fɔ mondoro dɔgɔfɔlɔ tɛmɛna gɛlɛya min taara ka ɲɛ siye ma an ka finitigilaka dɔw tun bɛ k'i k'a dɔn n'olu kunnafoni tun tunnen bɛ maaw la kunnafoni la k'olu kɛla ka ye a yirala k'a fɔ jamana maa ɲɛmaw fɛ hali bi wulikɛjɔw bɛ senna basigi ni lafiya o min ye ka dɔn k'a fɔ faso de bɛ yɛlɛ ka wulemada ye bi ka se k'o baaraw senni ka sa dan na ko ni Ala sɔnna baara minnu bɛ senna jamana in basigi na lafiya kɔni wulikɛjɔ bɛ yɛlɛ bɛ k'u fɛ ni ka se ka tɛgɛ da u kan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye an balana k'a fɔ bibi na Mali ni Mauritanie wulikɛjɔw kɔni ka dɔn k'a fɔ olu bɛ senna an balana k'a fɔ jamana in fila mara ɲɛmaw fɛ o wulikɛjɔw tɛ dɔ yɛrɛ fɛɛrɛw bɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se k'u tɛgɛ da takuruda kelen na basigi ni lafiya bɛ se ka jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kumaɲɔgɔnya dɔw ye k'u sɔn kɛ Mauritanie jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ Mauritaniekaw ka fɔla k'i ka dɔn ko a deli ka kɛ olu ka jamanaden dɔw k'i ka dɔn olu ye gɛlɛya sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ na o kɔfɛ ko nin waati laban ninnu na min ka dɔn k'a fɔ jamana la kana bɔ baara minnu na ka taa se Mauritanie daɲɛmayɔrɔ la dɔw b'a yira k'a fɔ k'u bɛ ɲini kana gɛlɛya sɔrɔ a la u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka sigikafɔ kɛ u k'u tɛgɛ da takuruda kelen na jamana fila in bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na bɛn ni kelen ya ka se ka wulikɛjɔ kɛ min ka dɔn ka walejugu kɛbaaw ka se k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana ninnu sen na k'o ye wulikɛjɔ in kunba de ye jamana fila in bɛɛ lajɛlen ka fɔ la ni Ala sɔnna ma baara minnu bɛ yen ni o ye laɲiniw fila bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛn'o sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye marisi kalo tile 8 tun ye kunungo ye o laadaw tilenna a bɛ deli ka taa kɛ an ka lajɛrɛkɛyɔrɔbaw la an ka jamana kɔnɔ na nka kunungo ta kɔni u ye kɛcogo kura wɛrɛ ni k'a bila o hokumu kɔnɔ na ka taa n'a ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenya na o dukɛnɛba la o kɛnɛ kan min ye muso ni du ni denbaya ministre n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ wadijilakaw furumuso Fune Kulibali ale kuma ta kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ. Nisɔndiyalen don bi parce que an bɛ 8 mars kɛnɛ kan 8 mars min diɲɛ muso b'a fêter san o san an y'a kɛ refondation thème an y'o de ta cette année o ye jumɛn ye parce que ko dɔ de kɛra Mali la musow nana ye k'a fɔ cɛw nana ye k'a fɔ ko ni an ma wuli ka jɔ k'an kɛ cɛ kelen muso kelen ye ka wuli ka Malikura jɔli bolo sen da ko an tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Maliko la o tɛ taga muso kɔ parce que ni ko du muso don ni ko société muso don ni ko jamana muso don yɔrɔ kɔni i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ Malikura jɔ ko musow dama don a la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye buwa ni du ni denbaya o ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ madame Wadije Fune Kulibali ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan Mali ministre ɲɛma Dr Chokal Kokala Mayiga tun bɛ kɛnɛ kan ye a ma kɛ nisɔndiya dogo a ye kuma min fɔ ye o filɛ. D'habitude réunion in bɛ kɛ CICB la musow bɛ fara ɲɔgɔn kan u b'u ka manifestation kɛ u ɲɔgɔn dama mais ni ze in na u ko k'u bɛ bɔ ka na boulevard kan olu ni cɛw ka fêter ɲɔgɔn fɛ n tila k'a fɔ ko n nana yan ka kuma saba de fɔ kuma fɔlɔfɔlɔ o ye président de la transition le colonel Assimi Goïta k'a ka foli fɔ Mali musow ye an mago bɛ min na a ye duwawu k'an ye a y'an soutenir n y'a fɔ gouvernement kɔnɔ muso damadama minnu bɛ gouvernement la n'i ye mɔgɔ 10 bila gouvernement la 15 ka taa 20 i b'a sɔrɔ o musow u bɛ sɔrɔ a la baara min ka gɛlɛn yɔrɔ min na n t'a fɔ olu kelen de b'a la dɛ
n'i ye santé sa n'i ye garabu ta muso minnu bouger n'i ye école ko ta muso minnu bouger n'i ye réforme politique institutionnelle ka jamana Mali kura sigi muso min b'o gérer muso min bɛ siraw ni fɛnw gérer au ministre bɛɛ muso de don le ministre de la promotion de la donc en wasolen do on est fier de ces femmes ne bɛ to k'a fɔ les amazones du gouvernement ni tiɲɛ Mali ministre ɲɛma Dr Chokal Kogala Mayiga kan kɛnɛ kan a fɔra cogo min na ministre ɲɛma fɛ ka musow ka bonya di u ma o y'a kunba de hakilila minnu talen filɛ ala ka kɛ sababu ye an ka jamana ka se ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra hali bi musolakaw hukumu kɔnɔna na musokulu dɔw farala ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ kɛ ko muso yiriwatɔn sanko ka se ka fɛɛrɛbɔlen le tigɛ bana min bɛ n'i y'a sɔrɔ diɲɛ laban banajugu kɛrɛnniyana coronavirus ka se k'o ɲɛfɔ maaw ye maaw bɛ se k'u janto la cogo min na u ye baara in kɛ cogo min na u yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. ni a ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamu a taamasiyɛn bɛna du kɔnɔ a bɛ ka dankari k'an ka mɔgɔ caman na k'a sababu kɛ taamasiyɛnw dɔnbaliya ani vaccin in yɛrɛ réseaux sociaux bɛ ka mankutu minnu fɔ a kan a bɛ ka mɔgɔ caman siran ɲɛ an y'a ye n'an ma wuli k'an jɔ ni bana in bɛna ka na tiɲɛliba de kɛ an yɛrɛ fɛ yan farafinna donc ni musow y'u engagé diɲɛ ko o ko la o bɛ ɲɛ o de la an ye wulikajɔ kɛ ka se partenaires ma an ka se ka nin baara ninnu waleya an ka Maliba in ka se ka coronavirus yani wagati cɛ an fana ka kɛ 0% ye. commune 5 la yan anw ni association des femmes bɛ baara kɛ ani association des jeunes bɛ baara kɛ ani dɔgɔtɔrɔso bɛ baara kɛ ani mairie bɛ baara kɛ ani sugu mɔgɔw bɛ baara kɛ ani religieux bɛ baara kɛ donc bɛɛ lajɛlen de faralen no ɲɔgɔn kan ka na commune 5 dɛmɛ cogo min na mɔgɔ bolo cita bɛ se ka caya an bɛ se ka dankari coronavirus bana la cogo min. an balada k'a fɔ nin tun ye musolaka dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ min k'a ko kun kan dɔ yɛrɛ tɛ dɛ fɛɛrɛ bilalen bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka dɔn k'a fɔ bana a tun bɛ o y'a kunba de ala k'o hakilila sabati n'an bɔra ye an balada k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ patrona ye n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔ busumaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jago mugubatigiw olu bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaya soba n'i y'a sɔrɔ ye patrona ye sɔrɔ busumaw ka hukumu kɔnɔna na olu ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔba dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na bɛnɲɔgɔnya ka se k'o sabati bɛn ni kelenya ka fara ɲɔgɔn kɛ gɛlɛya ka se ka bɔ kow kɔnɔna na o kɛra fara ɲɔgɔnba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kumatigi tun ye Boubacar As Diallo ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Patronat ka baara ye ka groupement professionnel ninnu cɛkɛda ninnu k'u fara ɲɔgɔn kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an yɛrɛ ye kɛlɛ dɔ wuli ka bɛnbaliya dɔ wuli an ni ɲɔgɔn cɛ a ɲuman ye mun ye an yɛrɛ ka solution ɲini a la parce que n'i y'a ye an y'a kɛ i b'a sɔrɔ a solution b'an bolo donc a solution kɛra an bolo sisan ni investisseurs ninnu bɛna kuma dɔ la u yɛrɛ ka intérêt la patronat de bɛ se k'a dɔn ni jama ka intérêt b'a la ou bien ni jama ka intérêt t'a la donc o bɛɛ ye ka jamana yɛrɛ kɔlɔsi pour que wari kana perdre a bolo. an b'a ladan k'a fɔ ni tun ye Boubacar kan ye Boubacar As Diallo a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn wulikajɔ ye jamana in basigi na lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ CMDT an ka jamana kɔnɔ na o ye kɔɔri ye ale cakɛda ye o maa ɲɛmaw wulikajɔ tɛra ka Mali kɔnɔ na ka kɔɔri dɔw olu ka se ka bɔ yan ni ka don Mauritaniekaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ taa ni ka segiw n'a ma ɲɛ k'a fɔ sira tigɛlen bɛ ani jamana dɔw cɛ sira ma tigɛ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ ka se ka kɛ sanko kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ a bɛ se ka yakubaya cogo min na sanni feerew ka se ka sabati hali bi o wulikajɔ min kɛra o kɔɔri minnu bɔra an ka jamana kɔnɔ na k'u sera Mauritanie an ka jamana kɔnɔ na min cakɛda min ɲɛsinnen bɛ kɔɔri sɛnɛw ka ɲɛmaya an b'a ladan k'a fɔ olu taara kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ Nango Danbele ale sera kɛnɛ kan ye a ye kuma min fɔ Mauritanie kɔɔri ninnu kunbɛlen an ka lamɛn. wulila k'an to Gogi ministre fila tun bɛ yen ka fara ne yɛrɛ kan ani mɔgɔ caman an ye départ di yen o ye sira ta ye an ɲɛna ne tun jɔrɔlen don tiɲɛ yɛrɛ la parce que camion 57 k'u tugutugu ɲɔgɔn kɔ ka na ni kɔɔri ye fɛn min ma deli ka kɛ fɔlɔ k'a fɔ ko ala sababula olu ɲuman donna o kɛra nisɔndiya ye an bolo an tun dalen t'a la fɔlɔ fo an yɛrɛ k'u ye fɔlɔ o de y'a to ne ko n tɛ se ka sigi fo an ka na ka na u kunbɛn action yan ala y'a kɛ o bɛɛ o ɲuman sera mɔgɔ damadamani de tora kɔ mais ni ala sɔnna olu fana bɛ yan sɔrɔ nin ye essai fɔlɔ ye an ye camion caya kun de b'a la k'a lajɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ se ka bɔ a la pour que an ni Mauritaniens an ka sigi ka hakili jagabɔ an bɛ se ka nɔgɔya don an ka transporteurs bolo cogo min na k'a fɔ k'i sigilen don n'a ye k'a bɛ se ka kɛ k'a fɔ gɛlɛya ma sɔrɔ a la mɔgɔ min tun hakili b'o kan je crois que min ye transport ye farafinna ye t'a dɔn donc a kun yɛrɛ yɛrɛ de ye nin CMDT équipe ba de bɛ yan an ni Mauritanie faamaw bɛ ka kuma ani chauffeurs bɛna kuma gɛlɛya misɛnnin fɛn fɛn sɔrɔla a la an bɛ se ka sigi ka hakili jagabɔ pour que ka solution sɔrɔ a la cogo min na mais k'a fɔ k'a bɛɛ bɛ ta ka wuli ka bɔ yen wagati kelen o fɛn tɛ dɛ wagati jan ko don donc nin ye ko daminɛlen de ye
ne kɔni bolo bi min kɛra nin koba de ni an siɲɛ fɔlɔ ye nin mobili hakɛ ka se Nouakchott la k'a fɔ ko nin kɔɔri hakɛ bɛ n'a bila ka taa Nouakchott port fɛ ne yɛrɛ y'a diya ne kojugu conteneur ko bɛ port caman na a kɛra Dakar o a kɛra Lomé o a kɛra Abidjan an ka kɔɔri bɛ se ka kalo 1 kalo 2 kɛ conteneur tɛ sɔrɔ k'u don bateau kɔnɔ ka taa n'u ye yan dun conteneur bɛ fan bɛɛ kɔɔri mana na tuma i bɛ se ka kɛ conteneur kɔnɔ k'a bila ka taa corridor Bamako Nouakchott a nafa ka bon CMDT ma kosɛbɛ surtout ɲinan an bɛna kɔɔri hakɛ min sɔrɔ n'a fɔra a tɛ se ka feere embargo ye sababu ye an kɔni a mana gɛlɛya mana ye Nouakchott sɔrɔ la cogo cogo an bɛ jɛ ka baara kɛ pour que ka o gɛlɛyaw ɲini ka bɔ yen. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Nanku Dambele ni tun y'ale kan ye kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ wulikajɔ min bɛ senna bi ka se ka fɛɛrɛ kura k'o sigi sen kan sanko jamanadenw bɛ se ka lafiya n'o kɛra kunba ye ala k'a sabati n'an bɔra ye an balɔrɔ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na ɲɔgɔn sama k'a dɔn k'a fɔ Faransi jamana a yirala k'a fɔ k'olu kɔni ye janfa ta ni ka ɲɛsin an ka jamana ma jamanaden caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ n'u ma ɲɔgɔn sɔsɔw la o waati kelen kɔnɔ na n'a ma ɲɛ u taara Kidaliko kuma min i ka dɔn k'a fɔ minisiri ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko bɛnɲɔgɔnya kuma bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen k'i ka dɔn ko yɛlɛma dɔw ka don la o kuma kɔni ma bɛn Kidal Mamurutilenjɛkulu ma o kuma minnu bɛ sen na i yalima bi ni ko tora ten a tɛna ɲini ka ka gɛlɛya ba k'a sɔrɔ i ka France talen kɔfɛ min ye ka dɔn ka Mamurutilenjɛkulu minnu bɛ Kidal kɔnɔ olu ka t'u biɲɛ don bɔgɔ la an ɲininkali ta ni ka ɲɛsin Ismaël Fane ma Ismaël Fane ni wulikajɔ minnu bɛ bi Kidaliko la i hakili ye mun y'a ko la. An bɛ degun kɔnɔ Kidaliko in de don parce que hali n'i y'a ye k'a fɔ ni bandi zarmew ka warakata an ka jamana kɔnɔna la bɛɛ bɔra Kidali de ka se an ma yan nɔ an maliyɛn fanba ko k'a fɔ ko Faransi de ka janfa b'an ka Mali kɔnɔna la ko Faransi ka taa an dun b'a dɔn rebelle ninnu n'o y'an balima minnu bɛ Kidali mankan bɛ k'an fɛ wagati min na ni djihadistes ye Faransi de nana ka MNLA ta k'a sigi an kunna donc o b'a yira k'a fɔ Faransi ka protéger don donc ni Faransi ka protéger don ni Faransi taara MNLA b'i kun bɔ a y'a ye sisan MNLA ye kun bɔ ka kumaw cayalen don an ka jamana premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga a ye kuma minnu fɔ accord kan MNLA y'a yira k'a fɔ n'o ye Sema ye ko an ka jamana premier ministre bɛ ka kuma min fɔ k'a bɛ mɔgɔ lasiran donc président mun b'an kunna bi n'o ye Ashimi ko Ashimi ka se ka kuma fɔ olu bɛ kuma min faamu ko walima olu ka cɛdenw u bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ceinture serré o kɔrɔ bɛ mun fɔ ko ko dɔ bɛna kɛ donc n y'a sɔrɔ Russie président na n'o ye Poutine ko n'i ma ɲa kɛlɛ bolo dalen don k'i gɛlɛya k'i fɔlɔ de ka coup d'envoi de kɛlɛ kɔnɔ i k'i jija i ka gale kɛ a mɛnna n ko Kidaliko ye négociation ko t'a la an bɛ kɛlɛ de kɛ an b'an to kɛlɛ de kɔnɔ ka négociation kɛ mais k'a fɔ de k'an b'a kɛ ni diplomatie ye o t'a ɲɛnabɔ k'a fɔ k'i bɛ erreur de sɔrɔ i bolo croiser ayi n'a b'o togo la o cette année de bɛ an balimaw kɔ u ye Kidali minɛ na ni kɛlɛ de ye o tuma an yɛrɛ fana bɛ kɛlɛ de kɛ ka Kidali minɛ u la tant que kɛlɛ ma kɛ seba tɛ dɔn mɛ mun fɔ Ashimi a ka cɛdenw labɛn Irisi ko kuma fɔra ko Irisi bɛna an dɛmɛ ni Irisi bɛna an dɛmɛ ni Irisi da tɛ Kidaliko kuma na foyi ma ɲɛnabɔ a bɛɛ tɔ ka jɛ ye ni Irisi nana an dɛmɛ an n'an bɛ jɛ ka kɛlɛ de kɛ ka don Kidali parce que Faransi ye janfa de kɛ an kan ka se ka Kidali minɛ n'a k'a den ninnu ma sɔrɔ an ka cɛdenw kun donna Kidali fo MNLA yɛrɛ ye annonce kɛ RFI la k'a yira k'a fɔ ko ka cessez-le-feu kɛ an bɛ bɔ mun kalama hali o miniti ma dafa ko kow yɛlɛmana janfa don donc n'a ma ɲa puissance dɔ fana nana an dɛmɛ n'o ye Russie ye o tuma na o bɛ se k'an dɛmɛ ni renseignement k'o d'a ma an ka taa ninnu gosi tant que Kidali ma k'an sago ye an hakili bɛ fɛn fɛnɛ lafiya ka Mali kɔnɔ a tɛ kɛ sigi ka fɔ tɛ se ka Kidali k'an ta ye wa plus an bɛ sigi ka fɔ la plus ninnu b'u ka mɔgɔw de ta ka t'u former kɔfɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan ka t'u kalan u ka bɔ ko kalama sira bɛɛ fɛ i ma ye u ka communication ka girin n'an ta ya u ka communication mana fɔ dɔrɔn u bɛ lamɛn joona parce que occidentaux bɛ fɛ de k'u dɛmɛ u t'u olu fɛ u ta an yɛrɛ fɛ mais u ka intérêt min bɛ Kidali u b'a essayer k'an kun kari ɲɔgɔn na donc solution kelen b'o la dɔrɔn force de bɛ kɛlɛ kɛ force de b'a to i ka dugu bɛ k'i ta ye n'a sɔrɔ an ka karamɔgɔ b'a la Ashimi k'a muscle yira an k'an to muscle yira la ni sigikafɔ min bɛ k'o kɔnɔ o bɛ k'o kɔnɔ jamana bɛ lafiya k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye wa ni kɛlɛ in tɛ kɛ anw kama an ka tile la k'an ka lafiya dɛ an bɛ ni kɛlɛ de kɛ ka don dɔ kɔlɔn se don dɔ minɔgɔniya i n'a fɔ Modibo Keyita tɔgɔ b'an da cogo min na donc ninnu bɛ gosi de volontaire ko kuma fɔra bɛɛ k'i préparer kɛlɛ kama jamana il faut an ka bɔ tasuma kɔnɔ mais k'a fɔ an ka président fɛnɛ ye bɛɛ fɛnɛ tɛ se ka kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ a ka fɛɛrɛ kɛ CEDEAO ta in chronogramme dɔ ka di CEDEAO ma n'o ye charte article 22 an bɛ degun kɔnɔ charte article 22 don a y'a gɛlɛya a ka chronogramme dɔ di a cayara o a dɔgɔyara o a ka dɔ di dɔrɔn an ka se ka bɔ embargo in kadiri kɔnɔna la parce que an tɛ se ka bɛɛ kɛlɛ parce que n'i ma ɲɛ i bɛ kɛlɛ fɛnɛ kɛ o b'a sɔrɔ wari fɛnɛ b'i kun dɛ o b'a sɔrɔ sɔrɔ fɛnɛ bɛ ka don jamana kɔnɔ dɛ
tant que frontière fana da tugulen do commerçant tɔrɔlen do anw yɛrɛ ka impôt n'an ka taxe o de bɛ fonctionnaire sara ne b'a mɛn maliyɛnw da k'a fɔ ko saraw tɛ ka jɔ saraw tɛ ka jɔ fonctionnaire tɛ maa miliyɔn kelen bɔ hali an ka commerçant kelen bɛ i jɔ ni Mali fonctionnaire bɛɛ ka sara ye kalo 2 kalo 3 kɔnɔ donc u kan'o kɛ exemple ye Mali sɔrɔ bɛ commerçant de bolo donc solution ka kɛ frontière ka se ka dayɛlɛ o dun bɛɛ chronogramme in de bolo donc k'a gɛlɛya tu ka bila chronogramme in ka se ka bila sen na cogo min na dɔ ka fara an ka économie kan an ka cɛ kɛlɛ kɛ. An baloren ka fɔ ni tun ye Ismail fana kan ye a fɔra cogo min na ko soso bi dɔn kɛ ni ka hakili to a gɛlɛnkɛla la o y'a kunba di min an ka jamana ye a bɛ lafiya siraw sira fɛ ala ka Mali bulon minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an baloren ka fɔ UNESCO diɲɛ sɛgɛlani kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ka baara tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka wulikajɔw kɛ seko ni dɔnko ni laada olu ka taa se fɛn kɔrɔ ma olu bɛ se ka don bala cogo min na u ye wulikajɔ kɛ u ka bolo fara ni k'u tɛgɛ da an ka jamana ma denmisɛnnin ma bi sababu ɲango k'olu bɛɛ lajɛlen bila u bɛ se ka kalan dɔw sigi sen kan tile 2 kalan ɲɔgɔn don ka se ka lakɔkɔli baaraw kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛ sɔrɔ ma cogo min na o senfɛ an ka ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ni laadaw la tilenni an balana k'a fɔ an ka tabiyaw taabolo ma o ye an dogole gindo ye ale bɛ nisɔndiya yira ko in kɛnɛ kan an ka lamɛn. Bi lajɛrɛ o ye kalan de atelier de formation do parce que gafikɔrɔ ninnu n'i y'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko dɔnni ba yɛrɛ de bɛ u kɔnɔ hali sɛbɛnni yɛrɛ kɛcogo la a bɛ fɔ min ma ko calligraphie c'est sɛbɛnni cɛɲi gafe ninnu sɛbɛnnen do o de la donc bi atelier talen do ka ɲɛsin sɛbɛnni ninnu matarafali ma c'est-à-dire an ka denmisɛnninw jeunes lakɔlidenw u bɛ se ka kalan cogo di calligraphie la ka manuscrit ninnu kɛ tamaseere ye k'u appuyer o kan u bɛ dege calligraphie la cogo di parce que calligraphie fana ye dɔnniya dɔ ye dɔnko dɔ de do donc an b'a fɛ ka denmisɛnninw dege olu la donc k'a kɛ ari ye a ka ca ala fɛ n'u degera kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ ka baara ye waati nataw la donc atelier in kun ye o de mais atelier in dabɔra ka siya ma fana k'a fɔ gafe ninnu kɔnɔkow u ka dɔn maaw fɛ parce que gafe ninnu dɔnniya caman b'a kɔnɔ mais a dɔnnen tɛ maa caman fɛ donc ni atelier sugu ninnu de b'a to mɔgɔw bɛ gafe ninnu kɔnɔko dɔn donc kalan de don a bɛ dɔ fara mɔgɔw ka dɔnniya kan sira caman kan donc voilà ni atelier in dabɔra o de kama. An baloren k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye an dogole gindo a fɔra cogo min na min ye ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛta ye o bɛ sabati sira o sira fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Amnesty International n'i y'o jateminɛ olu ka baara tɛ dɔ wɛrɛ ye ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka buna adamadenw ka jo sariyaw ka se k'u bila o hukumu kɔnɔna na yafa ɲɔgɔnmaw bɛ se ka kɛ cogo min na olu ye ka dɔn k'a fɔ kɛnɛba dɔ sigi sen kan mars kalo yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ musolakaw ka sigi ka fɔw kɛ n'u ye mun ni mun de kan ka k'u fɛ u yɛrɛ ka kɛ u ye mun ye ka se k'u bila jamanajɔ la u kan ka mun ni mun de kɛ o ye fara ɲɔgɔn in kunba de ye a bɛna kɛ ka dɔn ka mars kalo in kɔnɔna na a baaraw sigili sega o daminɛna kabini kunungo a bɛ to an ka jamana kɔnɔ sen na mars kalo in kɔnɔna na a ko ɲɛmaa ye maa min ye u bɛ tali kɛ kojolakaw furumuso Astan Ture ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An kɛlen don ka barosigiw boloda n'an b'a fɔ ko ziridibaw an kan ka taa falajɛ site min jenina tout récemment ni déplacés bɛ yen an bɛ taa barolasigi kɛ ni olu ye ka échanger muso minnu n'u denw bɛ yen n'u ka hakɛ ninnu dafalen tɛ kosɛbɛ donc an bɛ taa échanger ni olu ye an n'olu bɛ barolasigi kɛ musow ka hakɛ kan. Ensuite an b'a lajɛ u jɔyɔrɔ fana ye min ye Maliko la u bɛ se ka mun fɔ an y'o la donc an bɛ baro kɛ olu kan. Ensuite an kan ka activité wɛrɛw kɛ maison de la femme na muso minnu bɛ jɔyɔrɔ ɲini kɛ n'an b'a fɔ ma ko femme leader donc an n'olu bɛ échanger tuguni an bɛ se ka olu bilasira cogo minnu na u ka hakɛw fana bɛ se ka sɔrɔ cogo pour que an fana ni cɛw bɛ se ka poste bɛɛ bénéficier cogo min na an n'olu barolasigi k'o fana kan. Donc an bɛna radio télémission dɔw fana boloda pour que an bɛ se ka muso cɛsirilen dɔw fana labɔ cogo min na mɔgɔw ka se ka olu fana kɛ misali ye pour que mɔgɔw bɛ se k'u jigi da olu fana ka don tɔw la nataw la ka se ka olu ladege cogo min na. Donc ani an bɛna an ka groupe bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka causerie kelen kɛ ni olu fana ye pour que bɛɛ ka se ka i sen don jamana ko kuma na cogo min na ni hakɛ ko kuma minnu bɛ yen nɔ donc an bɛna causerie fariba in kɛ o kan. Musow jɔyɔrɔ ye min Mali kura la ni cɛw jɔyɔrɔ bɛɛ kan ka kɛ kelen parce que n'an ni cɛw ye kalan kelen kɛ n'an ye baara kelenw sɔrɔ an bɛ hakɛ kelenw ka kan donc an bɛna o kumaw de f'u ɲɛna k'a yira k'a fɔ musoya tɛ mɔnɛ ye musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ donc musow kana bila u kunna k'u bɛ kɔfɛ an ni cɛw bɛɛ bɛ len kelen kan donc baarako la Mali jɔliko la an bɛna o de f'u ɲɛna. An baloren k'a fɔ ni tun ye min ye ka dɔn k'a fɔ kojolakaw furumuso Astan Ture a fɔra cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ musow yɛrɛ k'u ka danbe ye ka segin u ma ka se k'u bila
kɛrɛfɛden min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka se k'o kɛlɛ ka b'u sen na o y'a kunba de ye ala ka tila sabati n'an bɔra ye an balana k'a fɔ siraban kasara dɔ kɛrɛnnenya na n'a fɔra siraban kasara e ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn i yɛrɛ tun b'a sanfɛ n'i bɔra ka bɛn o walima i ni maa tura ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ a ma kɛ siraba sanfɛ siraban kasara an balana k'a fɔ o ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn kasara de ye k'a dɔn k'a fɔ kunungo buguninkaw fɛ yen min ka dɔn k'a fɔ ekɔlisoba dɔ directeur kunungo ale ye kasara sɔrɔ ka bɔ sɔgɔmada fɛ k'a bɛ taa lakɔli la dɛ ni y'a tatɔra de ani denmisɛnnin mugutigini dɔ ka da n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔni kɛra waati min na directeur in bɔra ka bɛn Kasim Buware don u y'a ta o yɔrɔnin bɛɛ yɛlɛ ka taa n'a ye Lapitani an balana k'a fɔ sanganin kɔnɔ kunnafoniw carila k'a fɔ ko directeur kɔni k'a kasarala nin na k'a fatura nga k'a sɔrɔ a ma kɛ tuma min na waati a y'a yira k'a fɔ ko constat kana kɛ n'o kɔrɔ tɛ dɔ ye dɛ k'a fɔ ko jateminɛkɛ ka sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ale ni denmisɛnnin min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale n'o ɲɔgɔn sɔrɔ k'o tɛ kalanden na karamɔgɔ cɛ nin bi kɛra an balana ka janaja baaraw bɛɛ yɛlɛ bi kɛ bi nin tun ye maa ye buguninkaw fɛ min bɛ yen n'a dogolen tɛ maa si la a ka maa sɛbɛya n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Kasim Buware la yaasa ka nin sira d'a ma lakɔli karamɔgɔ dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ an baarakɛɲɔgɔn dɔ fana Seku Konate bɛɛ ko Zikiri Konate ka bɔ i ka dɔn ka fara Layidu la Buguni ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati in na e jɔn ye ne Seku Konate ala ye an sigiyɔrɔ bɛn Buguni ma an ka baara o ye ekɔli karamɔgɔya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya midi ni ekɔliso Alimami Timbo D ne ye enseignant yen nɔ LAG ka fara o kan ala sɔnna k'an garisɛgɛ an ye kunnafoni dilan sabula an bɛ baara kɛ réseau de communication Waraba Siro ka radio min bɛ Buguni yan an balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko siraban kasara dɔ kɛra aw fɛ yen ko f'a kɛra so ye ko k'a kɛ ekɔli directeur dɔ ni to a la Buguni a ko kɛra cogo di bon ekɔli karamɔgɔ min yɛrɛ ni a min tora siraban kasara in na o ye an yɛrɛ ka ekɔli directeur ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka maa sɛbɛ don an ka maa ɲuman don vraiment baara in kɔnɔna na a ye baara in kɛ ni an ye sɛbɛ sira ma ɲumanya sira ma denifaya sira ma bon aux environs de 7h30 ka taa 7h45 waati min na an ye labɛnw sabati ka ekɔliso sɛgɛrɛ bon an ye appel sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ dɔw la u tun bɛ k'an wele k'an ka na an ka directeur nɔfɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ko sabula ko siraba kasara dɔ y'a sɔrɔ ekɔliso ma surunya la dɔɔnin ekɔli ka sira sen fɛ donc o hukumu kɔnɔna na an y'an boli ka yen masɛgɛrɛ mɛ an yɛrɛ bɛ se kɛnɛ kan waati min o y'a sɔrɔ ka directeur ni mɔgɔ wɛrɛw taara dɔgɔtɔrɔso la donc an y'an tilen ka taa yen nɔ directement an selen yen nɔ an y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw kɔnɔ olu ye prévision kɛ kɛra sɔgɔma kabini 9h kɔnɔna na 10h ni 11h waati ka se midi ma an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko an ka ekɔli directeur nin ko a ma se ka bɔ accident in na fiyewu a ni jɔnni de tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ siraban kasara sugu jumɛn de y'a sɔrɔ n'a ni tora o sen fɛ an ka ekɔli directeur ni moto de b'a bolo a natɔla de ekɔli la accident in kɛra sira fɛ ekɔli ma suruna an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko ani ekɔliden npogotigini dɔ ko ani o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka moto kan parce que a tun bɛ moto la donc a bɛ k'i diriger vers l'école donc k'a ni ekɔliden musomanin dɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye limaniya sɔrɔ kow la an ye a di ala ma n'ale min kɛ o de ka ɲi sinon en réalité a kunnayala an bɛɛ ma Médine ekɔliso Buguni kafu bɛɛ Buguni ekɔli karamɔgɔ bɛɛ Buguni ekɔli denmansa bɛɛ Buguni ekɔliden bɛɛ vraiment a ye an bɛɛ dusukun kamikami kosɛbɛ o bɛɛ fana kɔfɛ min yɛrɛ ye dabalibanko ye ko yɛrɛ kɛlen yanni an ka directeur yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ ko yɛrɛ kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna n'u ye kunnafoni d'a ma k'a fɔ ko a yɛrɛ ko constat kana kɛ ani min ye accident kɛ ko constat kana k'u ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula ko ekɔliden ani maître ni ɲɔgɔn cɛ ko constat tɛ yen o ye kelen ye donc den ye bɛɛ den ye donc a kɔni tun y'o latigɛ di a tabagaw ma ka dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ a y'o latigɛ di bon o de kɔfɛ sa a taalen laada kɔni dɛsɛw nana donc ala y'a ka baara kɛ min yɛrɛ ye ne yɛrɛ kabako ala ka masaya ka a tɔ sabati ne yɛrɛ bolo kosɛbɛ ne yɛrɛ taara ka directeur lajɛ n y'a ye position min na vraiment m'o n'a ɲɔgɔn na binsiri ala min yɛrɛ tun bɛ se ka nin to an bɛ nin miiri an kɔnɔ quoi mais ni ala ye min kɛ o de ka ɲi ka bɛn ni bi mercredi ye u ye latigɛw di ka fɔ 10h waati janajaw bɛɛ bɛ kɛ ka bila o ma an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ye ani an ka silamɛ furu bɛɛ mɔgɔ ta taara ala ka hinɛ bɛɛ la ala k'a bɛɛ dayɔrɔ suma an bɛ dugawu kɛ Konate a bɛ ka kɔrɔfɔ laban di kasi ye min ye saya ye e ka dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ taa don dɔ la nka taacogo dɔw bɛ i b'a dɔn a bɛ kɛ nimi ye kosɛbɛ nka nin bɛɛ lajɛlen la nin ye saya la hɛrɛ ye saya yɛrɛ ma ka fisa ni wara minɛ ye ala ka badabada nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya yɛrɛ ye n'an bɔra ye an balana k'a fɔ kulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ wele ko CVGR olu ye fara ɲɔgɔn kɛ min ye olu yɛrɛ ka baaraw ye ka wulikajɔ kɛ kɛlɛbanw ka wulikajɔ kɛ fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogo minnu na an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'olu ka kunnafoniw k'olu ta ni k'a layɛlɛ u ye fara ɲɔgɔn kɛ parki la dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na ka ɲɛfɔli kɛ o ko senfɛ u ni maa dɔw maa minnu ye n'i y'a sɔrɔ olu kɛlen bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ o kuma senfɛ u yɛrɛ bɛ seeraw d'a ma an k'u lamɛn
a ka kan funekɛnuw da ka don kuma in na parce que mun na kɛlɛ mun ye Mali sɔrɔ ka taa rébellion na ka taa coup d'état la a bɛɛ y'a lujura de kɛ bi n'i y'a jateminɛ anw yɛrɛ ka base de données na bi maa 25,000 o de ka déposition kɛlen don CVGR la n'i y'a jateminɛ o déposition kɔnɔna la o a camanba ye musow ni denmisɛnw ye donc a ka gɛlɛn k'a fɔ ko baara in bɛ se ka kɛ k'a fɔ k'olu tɛ se ka impliquer a kɔnɔ n'olu ma impliquer la ça veut dire baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ ye anw minnu bɛ ka baara kɛ bi anw bɛ taa mais funekɛnuw de bɛ to Mali ɲɛsigi ye olu de ye. An ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko n'i ye Mali jeunes ta 100 sara la an ye enquête fɔlɔ min kɛ o 100 sara la an ka jateminɛ taara sɔrɔ ka taa sɔrɔ fo jeunes 80 olu tun tɛ CVGR yɛrɛ ka nafa dɔn u t'a dɔn min don donc an ye o de la an y'u sensibiliser bi an fɔlɔla région bɛɛ kɔnɔna na région ninnu kɔnɔna na ani Mali yɛrɛ fan bɛɛ ala ni an dɛmɛbagaw sababu la donc les acteurs médiatiques o la an sera ka mɔgɔ 5 millions de sensibiliser Mali bɛɛ kɔnɔ. Jeunes k'u jija CVGR la a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko jɔn bɛ se k'i adresser CVGR la o ye victimes de ye victime caman bɛ yen i b'a sɔrɔ surtout jeunes kunda a caman bɛ yen u bɛ dɛsɛ ka taa u ka kuma di CVGR ma munna u bɛ dɛsɛ parce que i b'a sɔrɔ lujura min y'u sɔrɔ a mɔlɔya b'u la u k'a kuma fɔ ɲɔgɔn ye denmisɛnninw bɛ se ka bɛn o kuma la u bɛ se ka victimes sensibiliser davantage ka se ka taa. An balodan k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na min ye ka dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ ye maa minnu sɔrɔ ka wulikajɔ ta ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛ s'olu ma o y'a kunba de ye an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ min bɛ senniw fɛ ala k'a sabati n'an bɔra ye an balodan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kuluba dɔw bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ ye mouvement dɔ ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ san o san u bɛ wulikajɔw kɛ ka se k'a dɔn bi gɛlɛya minnu bɛ maaw la walima gɛlɛya an balodan k'a fɔ u bɛ baarabaw kɛ sanga ni waati bɛɛ le kɔnɔ na dɔgɔ fɛrɛn tɛmɛnen na u tun bɛ ka dɔn k'a fɔ commune 1 kɔnɔ na o senfɛ Siri Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali ta ne ka ɲɛsin Ag ka taa se maire ma olu ye kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Abidine Ag Alhadi ne ye mouvement pour la sauvegarde des droits de l'homme ne y'o bolofara min bɛ commune na ne y'o coordinateur ye an bɛ yan kalan bulon de kɔnɔ bon mouvement ye jɛkulu don jɛkulu mun ka baara ɲɛsinlen don adamadenya hakɛ bɛ se ka lakana cogo min na ka latɔbɔtɔ jɛkulu in ka laɲini ye o de ayiwa an hakili la an minnu b'a bolofara la commune na yan n'anw y'a tɔndenw ye anw tɛ se ka adamadenya hakɛ lakanani an tɛ se ka a baara kɛ ka ɲɛ walasa se ka laɲiniw sabati ni ka sɔrɔ an ma taa kalanbulon kɔnɔ o kalanbulon mun ye n'i y'a mɛn i bɛ adamadenya hakɛ lakana dɔnniya dɔ de bɛ fɔ o dɔnniya nin ka ji ma o hukumu de kɔnɔna na an y'a laɲini ka nin kalanbulon in dayɛlɛ bi an ka commune kɔnɔ yan ka an ka tɔndenw minnu bɛ yan ka dɔnniya d'u ma walasa adamadenya hakɛ o bɛ se ka lakana ni fɛngɛ cogo min na commune kɔnɔ o de kama an ye nin formation in organiser yan formation in kɔfɛ an bɛ a laɲini ka sigafo kɛ commune 1 bɛɛ komi an ka fanga dan don commune 1 kɔnɔ commune 1 bɛɛ ka jeunes rencontrer ka commune mɔgɔw bɛɛ rencontrer ka walawalali k'u ye adamadenya hakɛ lakanani hukumu kɔnɔna na parce que u ka se ka faamuyali kɛ hali a ka ja hali ni don min na ni dankari kɛra adamadenya hakɛ hukumu kɔnɔna na o mɔgɔ ninnu bɛ se ka sariya sɛgɛrɛ cogo min na ka se ka o kɛwale jugu ninnu kɛlɛ cogo min na u bɛ se k'o fɛngɛ ninnu kɛ. Ne tɔgɔ ye Dr Mohamed Ɲare ne de ye Bugasomugu maire ye sɔgɔmada in na jeunesse kelen bɛ ka formation dɔ de organiser droit de l'homme adamaden ka hakɛ k'o former o la kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na n'a fɔra ko adamaden ka hakɛw ka se ka segin o kɔni nafa tɛ se ka bɔ fɔ k'a ban donc bi ta in kɔni an bɛ nafa min dɔn a la mɔgɔw k'i sigi kɛrɛfɛ tuguni bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka mɔgɔw sensibiliser mankan gɛlɛya donc n'an adamadenw ye hakili sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma o de bɛ se ka solution sɔrɔ ko bɛɛ la. an balodan k'a fɔ kɛnɛ in kan min ye mouvement ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Bubakari Jim ma ale yɛrɛ min fɔ ko in senfɛ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Bubakari Jim ne de ye mouvement pour la sauvegarde national coordinateur national ye Mali kɔnɔna na bon bi na an bɛ ka an ka c'est-à-dire an ka coordination bɛ commune 1 na o baarakɛlaw an bɛ k'olu de sensibiliser c'est-à-dire adamaden hakɛ bɛ se ka matarafa cogo min na ani adamadenw ka hakɛ bɛ se ka ɲini ni maa min tɔɲɔlen don o bɛ se ka défend cogo min na kiiri taabolo kan donc o formation de bɛ sen na pour que k'olu yɛrɛ kalan a fɛn na o la u bɛ se ka an ka kumakanw lase cogo min na commune 1 mara kɔnɔ an ka objectif yɛrɛ formation b'a la c'est-à-dire an ye coordination kita coordination an y'o former ka ban n'an ye bureau national yɛrɛ mɔgɔw former donc sisan ni an ka formation saban ye an ka fɛn ye mun ye c'est-à-dire an bɛ kibaruya di an bɛ mɔgɔw dénoncer an bɛ c'est-à-dire an bɛ information ɲini cogo bɛɛ la ka communication k'a la pour que an bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ k'u bilasira cogo min na quoi donc formation b'an ka base la parce que n'i y'a ye i bɛ mɔgɔw ka hadamadenya hakɛ ka kuma fɔ hakɛ
hakɛ f'i k'a dɔn hakɛ yɛrɛ ye mun ye c'est à dire hakɛ bɛ sɔrɔ cogo min na hakɛ bɛ sabati cogo min na i k'a dɔn cogo min na i ka hakɛ minɛlen don cogo min na f'i k'o ɲɛdɔn fɔlɔ sanni i ka se ka taa hakɛ ko kuma fɔ a fɔyɔrɔ la halisa ne kɔni bɛ mun ɲini dɔrɔn maliyɛn minnu affilielen tɛ adamadenw hakɛ sabatili la u k'u jija ka gɛrɛ adamadenw hakɛ matarafa tɔn na o la laala u bɛna ko caman dɔn adamadenw hakɛ sabatili la an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na min ye ka dɔn ka fɔ wulikɛjɔ u bɛ baara min na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye an balaren k'a fɔ sikafɔba dɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra ɲɔnɔnkaw fɛ sibiri tɛmɛnen in na o kɛnɛ kan dɔgɔfirikaw ka mɛri ka dangan fɔlɔ n'i y'a sɔrɔ Zumana Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma ta gɛlɛya mun nana cogo jumɛn de la ani bi kumakan minnu bɛ senna bi ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Confiance de principe mun kɛra sisan ko donso ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ a ye ne sɔrɔ Bamakɔ ye ni olu ka sigi kun bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn ka lafiya fɛ k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ko donso kɛmɛ ka ɲɔgɔn ni sigi k'a d'a kun an b'an ka Mali fanga fo Asim a n'a ka gouvernement bɛɛ autorité fɛn bɛ Mali kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo donso den n'a ba dugutigiw ni alimamuw jeunesse ni kafo an b'o bɛɛ lajɛlen fo gɛlɛya ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati jumɛn ni hakili b'o la le 6 octobre 2020 gɛlɛya donna anw kan a donna anw kan ni sira mun ye a ma kɛ sira dogolen ye mɔgɔ minnu nana kɛ n'a bɛn anw kan anw ti dɔrɔn sɛnɛ ni bagan mara ni mɔni tɛ ko o bali ɲɛnɛya san 2 ani dɔɔni n'a bɛ fɔ a ma ko jadisiw an b'o ko gɛlɛya de kɔnɔ depuis a daminɛ na a sera yɔrɔ min na a n'a ma se yɔrɔ min na an b'a fɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ kɛ wulikɛjɔw kɛ a ko ka kan ka ɲɛnabɔ yɔrɔ o yɔrɔ kɛ taama a bɛɛ la kelen kelen an b'an profiter a ka haut conseil ɲɛmɔgɔ fo Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara an ye taama minnu k'a fɛ donso den n'a ba olu ka représentant alimamiw ɲɔgɔn cercle niveau la dugutigiw fo ka taa se maire ma ani kafo ni jeunesse an ye taali fɛn fɛn ka nin taama ninnu na nin ye responsable ninnu bɛɛ de b'a kɔnɔ pour que haut conseil ka se ka wuli ka na ka n'a da don nin ko in na fitina min b'an fɛ a ka se ka ban ministre de la réconciliation ni an taara an sigi o la a b'a se ka haut conseil délégué ka na jɔ an ye ka baara in kɛ ko caman kɛra o kɔnɔ Mali tun tɛ yen o Mali nana san n'i y'an sigi présidentielle la président ɲɛkɔrɔ an bɛ kuma kelen fɔ le 6 octobre 2020 a y'a sɔrɔ Mali tɛ yen gɛlɛya y'an sɔrɔ jɔnw de wulila ka jɔ ka don anw ni gɛlɛya cɛ an yɛrɛ ko kuma n'an bɛ mɔgɔ ye an yɛrɛ ka bɔ ka jɔ an ka se ni kɛlɛ kɛ waati min na ni cɛnni nana don an kunna k'an ka baganw cɛ ka taa n'u ye k'an ka musow ko k'u sago ye ni an ko o ti bɛn an fɛ minnu ko o ti bɛn an fɛ n'olu y'o bɔ a da la escroc minnu bɛ dugu kɔnɔ n'olu bɛ kunnafoniya di ka taa kungo kɔnɔ mɔgɔw fɛ yen an ko baara in n'an m'a organiser donc a ti se ka to tan an nana ye baara ti ɲɛ fiyewu n'i y'a ye ko cɛw bɛ bɔ o bɛ taa jugu kunbɛn kungo kɔnɔ sanni o kɛ se a bɛ fɔ jugu ye ko a b'a kana dɔn o ye yɛrɛ dama de organisation in kɔnɔna na an nana kɛ du o du cɛ kelen i b'o di ka an yɛrɛ dama kɔlɔsi a baara daminɛ gɛlɛyara kosɛbɛ an ka baganw tali an nana bali mun na dɔw ka baganw nana foyi m'a cɛ an ko dɔ bɛ nin sen kɔrɔ aw minnu ka baganw nana o nana na cogo jumɛn na n'an m'a dalilu fɔ donc a t'a dɔn mun bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la parce que an bɛɛ de bɛ kɛ kɛlɛ kɛ kɛnɛma jugu na jugu dɛ sokɔnɔ jugu ka jugu ka tɛmɛ kɛnɛma jugu kan a yira ko dalilu t'a la o ni mun ka kan o fɔr'o ye k'u k'a sara o kɔfɛ a nana fɔ ko dugu o dugu o bɛɛ ka hakɛ dɔ di n'a ko hakɛ jugu kun bɛ kɛlɛ sira kan a tɛ se ka ɲɛ ni labɛn tɛ hali n'i y'a dan balo nin fɛn saba hali bi sokɔnɔ juguw b'o sɔn u wulila ka jɔ ka kunnafoniw di ka wuli ka na fɔ CV fɛ ko bala ka an forcer ko fɔ an denw ka don donsoya kɔnɔ o bala k'an forcer ko dugu o dugu a ye nin hakɛ in sara an taara an ka baganw nɔfɛ ka na o kɛmɛ k'an forcer ko fɔ an ka nin miliyɔn hakɛ in sara CV ye ne wele n nana don min na n taara nɔfɛ a ka bureau la a seginna kɔrɔfɔ in kan ko dɔw sera o ma k'a fɔra ko dugu o dugu k'u ka nin hakɛ in sara ko dɔw sera a ma ko a fɔra ko fɔ a k'a den ta ka don donsoya kɔnɔ jagosa la ne ko tiɲɛ don donsow tɛ dɛ an bɛɛ de bɛnna a kan wa cɛ tɛ yen muso tɛ yen mun bɛ se ka bɔ yɔrɔ k'a la an bɛɛ de bɛnna nin kan n ko mina n'a bɛɛ dalilu ye i b'a ye kuma mun na ni juguw nana ka na anw kɛlɛ a baganw taara an tɛ se ka wari kɛ ni juguw nana kungoda la n'an ka mɔgɔw ko k'u bɛ bɔ waati min na k'a fɔ k'u bɛ taa juguw nɔfɛ o bɛ taa sɔrɔ kunnafoniya ye o kɔn n'i den b'a la walima i dɔgɔnin b'a la walima i kɔrɔkɛ b'a la peut-être i tɛna information di n ko nin ye cɛko jɔyɔrɔ ye ko dugu o dugu 100,000 n ko an y'a fɔ wa an bɛnn'o kan a tigi dugu si la i t'a ka to kɔfɛ kɛlɛ tɛ se ka kɛ bololankolon an ye tulo bɔ kɛ kini kɛ wasili kɛ an ma mɔgɔ ye an ɲɛ bɛ an yɛrɛ de la donc an tɛ se ka baara kɛ fiyewu ni nafolo mun tɛ an ko dugu de k'o bɔ wa dugu bɛɛ jɛnna n'a ye ko a fɔra ko bagantigi kelen dɔw kɛ 3 sara dɔw kɛ 6 sara n ko an y'a fɔ bagan minnu taara olu taw nana ni dalu jumɛn ye olu minnu bɛ complice la kungo kɔnɔ juguw fɛ olu bɛ ɲagila o b'a sara n kelen CV kelen a b'a ka bureau ko bon dalu ye nin ye depuis baara in daminɛna ko conseil nana don min na depuis o don ne ko politique mɔgɔw bɛ baara in sen kɔrɔ k'a tiɲɛ an yɛrɛ ye politique mɔgɔ ye ne y'o fɔ n ka kuma yɔrɔ bɛɛ la sani ne kɛ politique mɔgɔ ye o y'a sɔrɔ ne balolen don adamaden kɛ hɔrɔnya ni kɛ danbe ni kɛ silamɛya n'o tilalila ka ban politique mɔgɔya tɛ foyi ye ninnu nana k'an ka hɔrɔnya n'an ka silamɛya n'an ka danbe bɛɛ kuruta k'a bɛɛ minɛ anw na i t'i yɛrɛ sago la i den t'i sago la i muso t'i sago la
kuma mun na e b'a fɔ ko walimuso cɛlabaya ka da ko kɔnɔ saba ma n'a tɛmɛr'o kan donc sariya b'a ɲagi e b'o saba jate cogo di ne ma mɔgɔ mɔgɔ minnu ko o ti don nin da fɛ ni a bɛ kɛlɛ kɛ a y'a kɛ anw taara kungo kɔnɔ an ye mɔgɔ ninnu ye an y'a sɔrɔ k'a fɔ ko an fanga tɛ se o ta la donc olu de siranna kungo kɔnɔ mɔgɔw ɲɛ k'u ja gɛlɛya dugu kɔnɔ mɔgɔw la ka an mago sa hali n'an y'an lama dɔɔni hali ni Iran kɛ tilema fɛ i bɛ taa sɔrɔ sanni su ko kunnafoniya bɛ sigi gɛlɛya de ye olu sɔrɔ bɛɛ ko ko an ka jɛ ko jugufin kɛlɛ président Assimi tulo b'a la a b'a dɔn k'a fɔ Mali armée dɔrɔn tɛ se ka nin baara in kɛ population ni armée de bɛ fara ɲɔgɔn kan baara kɛ wa bɛɛ n'a fɔra an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ bɛɛ n'i ka baara kɛ ta de don donc ni e ko ko e t'i fara population kan a si la an bɛ don min na i n'a fɔ bi dɔw wolola anw fɛ an ka commune kɔnɔ hali bi u ka bagan bɛ kungo kɔnɔ o mana so fɔlɔ n'olu nana don min na ko yangaden don k'a y'a to yen est-ce que janfaji kan ka ye ka to yen wa wolodugu mɔdugu san 40 e ni dugu kelen min kɔnɔ e ni kɛ gɛlɛya nana e ni kɛ bagan yɛlɛmana juguw fɛ kungo kɔnɔ ni e nana don min na ko e ka ye ka to yen n'a yɛrɛ ka to yen minnu fara a kɔfɛ juguw fɛ a y'olu kɔni to yen n'a fɔra k'a fɔ ko donsow ye gɛlɛya se population dɔw ma k'o o mɔgɔ jate o mɔgɔ bɛ se ka jate o jate bɛ se k'o kɛ anw dɛsɛra an ta jate la k'a to yen a daminɛ le 6 octobre la 2020 ka na se an bɛ sigiyɔrɔ min na bi ne bɛ kalo kelen ka dugu la mɔgɔ mɔgɔ sara ne ka mara la n'a mɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an ta mɛ réconciliation taama dɔ la a bɛɛ su dɔrɔn ɲɛna ni aw y'a ta hakɛ fɔ ko nafolo dɔ tiɲɛna aw bolo k'aw bɛ taa sigi k'o hakɛ fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni ɲɔgɔn kɛ ɲɛta fɛ donc ɲɔgɔn kɛ ɲɛta bɛna makara bi de wa san 2 ko gɛlɛn tɛmɛnen bi de ɲɔgɔn kɛ ɲɛta bɛna makara wa ne ko politique mɔgɔ minnu bɛ ko in senkɔrɔ k'a tiɲɛ don min na haut conseil ka délégation nana se yan n'u logera Kabema na a bɛɛ kɛra ɲɛna o politique mɔgɔ kelen nana jɔ ko hali n'a ye kalo 2 kɛ yan ko a tɛ se ka nin kɛlɛ ban o politique maa kelen labana kɛ équipe formée tuguni kɛ ministre da kan kɛnɛ sigi tile kelen kɛ Bamakɔ garabali ɲɛmɔgɔw kɛ jadisiw ye yan donso minnu bɛ complice la k'olu fara a kan k'olu kɛ donso ye kɛ bɛnkan ta tile kelen k'a ban ko kɛlɛ banna tile kelen tɛ dɛ a ti tɛmɛ heure 2 kan ko jadisiw ni kungokɔnɔ sokɔnɔmɔgɔw k'u bɛnna ko kɛlɛ banna pewu k'an ka taa so ni anw ye donso janfa a bɛna fɔ an ye an yɛrɛ janfa kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi don a kɛra bɛɛ ɲɛna wa bɛɛ y'a ye maa si ka dɔrɔmɛ ta an kɔnɔ k'a fɔ ko a ye nin minɛ a kana kuma kan an labasa nin ko in tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ alimami bala ka dugawu kɛ misiri kɔnɔ fo n'a sɔrɔ dugawu tɛ kan ka jaabi n'u bɛ kan ka jaabi ɲɔgɔn santiri kɔnɔna tɛ dɛ fo Bamakɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ yen ni janfa la ala b'i kɔ bɔ fiɲɛ na o t'i to yen kulubali o b'a fɔ ko donso ye gɛlɛya se o ma minnu bi baara la bi olu ka jugu ni bamananw ka kɔnɔlani ye hali jadisi moto donso y'a minɛ ni mun ka muguda la donso bi yan o ye seere o ye jadisi moto minnu minɛ muguda la ordinateur bali k'a bɛɛ dilan kuma tɛ k'a fɔ ko ni jadisi delila k'a bolo de ɲɔgɔn bolo an bɛ mun ɲini ala fɛ o ti politiki mɔgɔ la o ti diinɛ mɔgɔ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ fɛ Mali in kɛ tiɲɛ ka Mali in janfa ala k'i yɛrɛ to a janfa la ko donso bɛ nin kamalen fɛn na ko ni sigi ka yi ɲɔgɔn fɛ ko donso bɛ nin tɔgɔ tiɲɛ fɛn na ko ni ministre réconciliation de ɲɔgɔn fɛ ne ye wage ye an b'a fɔ o k'a ta ni ala ye kuma bɛna ni kuma ye an ka Bamakɔ taama ninnu kɔnɔna na donsow ka cɛbɔ la pour que sɛnɛ dabɛlɛ bɛ se ka se Bamakɔ donso denmisɛnw an k'u hakili minɛ o sirannen don n'an taara duguba kɔnɔ ka n'a janfa mais ala y'a kɛ siɲɛ dɔ la an taara ɲɔgɔn fɛ o kɛra ne yɛrɛ ni sɛnɛkɛ ɲɔgɔn ye ko fɔlɔ an ye ɲɔgɔn ye carré kɔnɔ an ni a ye taali mun kɛ ministre réconciliation fɛ n'o ye wage fɛ ye an sigilen salle créon kɔnɔ k'an ka présentation kɛ présentation nana se sɛnɛ ma a ko ale ye sɛnɛ dabɛlɛ ka bɔ P3 la wage sigilen wage verre bɔ a ɲɛna ko sɛnɛ dabɛlɛ jumɛn don a ko ale ye P3 sɛnɛ ye a ko P3 sɛnɛ kelen kelen a ko ɔhɔ ko ne bɛ e kɔ waati joli joli kɛ sanga ni mɔgɔw ka kunnafoniya kɛ cɛw bila ka t'i nɔfɛ u bɛ taa turu cɛ ka segin e ka n'i yɛrɛ sɔrɔ ne ka salle yɔrɔ kɔnɔ présentation yɛrɛ jɔra sɛnɛ na fɔlɔ de wage ko bi kɔni ne bɛ se ka kuma mɔgɔ wɛrɛ ye e kan k'a dɔn mɔgɔw b'a la ka mun fɔ ja tiɲɛ tɛ a ko ale n'a kɛ mɔgɔ dɔ kɛ la sɛnɛ nɔfɛ o tigi ko kamalen i jija i k'a lamɛn ale ko bɔ mɔgɔ kɔnɔ e kunkolo de tiɲɛna bɛɛ bɛ kan k'a fɔ mɔgɔ bi tan e bɛ se ka kɛ k'o tigi diya cogo di ale m'a lamɛn bilen yɛrɛ nin don de y'a nin kuma fɔ sɛnɛkɛ kuma kun cɛla ni jumɛn ye a ko n'a sɔrɔ ɲɔgɔn ka lafiya sababu b'ale la minisiri in jɛna ni kɔ a ye ni bɔ la Siro bila ne ti kuma tigi ye mais i ye mun dɔn hɔrɔn i ye mun dɔn n'i ma fɔ walahi kuma bɛ tigɛ n'i ye fɛn fana fɔ mun ti mɔgɔ la i b'a k'a fɔ mɔgɔ ma a bɛ tigɛ la kabini kuma fɔtɔ minnu b'a k'e lamɛn fana ni kodɔnbaw dɔn o b'a dɔn k'o fana bɛ tigɛ c'est vrai ko monsieur le ministre bi mun kɔni f'i ye ni ɲɔgɔn ka lafiya sababu kɔni bɛ ne na ne kɛ bɔ mɔgɔ tɔw jara n jɛna a ye n fa bɛɛ ɲɛna an bɛɛ sigilen ji cira an bɛɛ ɲɛ ɲɔgɔn cercle population ma jan dɛ n'a fɔra k'olu bɛɛ tɔɲɔna i kelen kama donc e kelen bɛ jɛ i ni kɔ olu tɛ kisi n bɛ se k'o ko n y'a faamu ko sɛnɛ ni mun f'i ye i jija bi ta in kɔni y'a faamu o bɛ fɛn fɛn fɔ kana to ka jɔ i la dɛ o ye ɲɔgɔn ka numéro ta k'a ta o don la fɔ bi sɛnɛ ni ministre bɛ kuma sɛnɛ ni kɛra o y'a fɔ ta tiɲɛ don wa
monsieur le ministre a sera sera cɛn ani Haidara fana bɛ ten ani olu ka kuma o kɔrɔ tɛ k'olu dama ɲɔgɔn koyi ko karamɔgɔ ye wari di donso ma donso ye wari di karamɔgɔ ma ne yɛrɛ ɲɛna seerew bi yan a don a ma sɔn a minɛ donso fana ma sɔn ka wari ta ko nin minɛ an bɛ mun kɔ dɔrɔn dɔgɔ kan ye nka o de yɛlɛmana ko karamɔgɔ Haidara b'a ka donso financer hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka cɛn dɛmɛ a bɛ fɔ don min na ko Ala ka cɛn dɛmɛ o don de bi tigɛlen ye. An baladan k'a fɔ ni tun ye Zumana Kulubali dɔgɔ Frimaire ka dangan fɔlɔ a fɔra cogo min na min ye ka dɔn ka fɔ wulikajɔ ye gɛlɛya nani ni san tɛ u ye wulikajɔ minnu kɛ da siri olu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn ka fɔ ɲɔgɔn tɛgɛminɛ ye ka se ka kow bila faamuyali minɛ kɔnɔ Ala k'u hakili sabati an kelen n'a bɛɛ lajɛlen ka bolo kan n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an taga Irisi jamana kan Irisi jamana kuntigi Vladimir Putin a ka laɲiniw bɛ ka sabati ni waati na Ukraine jamana kɔnɔna la ko dɔgɔ furancɛ kɔnɔna la fɛnɛ k'u taara ni mugujugu caman ni Ukraine duguba caman kan ni waati na fɛnɛ ko kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw bɛ sen na n'an bɔra an ta Burkina Faso jamana kan sibiridon so Burkina Faso jamana ye a ka marabaga jɛkulu kura sugandi maa 25 de bɛ marabaga jɛkulu in kɔnɔna la ni waati na nka ko ni wagati in fɛnɛ la k'u ni politiki mɔgɔw tɛ hakilina kɛnɛ kan n'an bɔra yen an taga Niger jamana kan finitigila ka maa 5 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na Torodi mara la Burkina Niger jamana kɔrɔnya fanfɛla fɛ a kɛra sababu ye u ka bolimafɛn yɛlɛla mugujugu pɛnɛta dɔ de k'a ka maa ninnu bɔnɛ u ni na communiqué in bɔra k'a kɛ u ka lakana ministre fɛ n'an bɔra an taga Beni civili maa 72 minnu tun minɛla n'a bɛ kalo 2 ɲɔgɔn bonya kɔ bɔ ni dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna na ko u labila la kɛra nisɔndiyakoba ye Niger Beni jamana kɔnɔna la an karamɔgɔ tɛ min sɔrɔ ni kun dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ basigi lafiya ye ka se k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na se masarama ni Ala ka kow bɛɛ lajɛlen bila o minɛ kɔnɔ ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ na yɔrɔ yɔrɔ bi dusukun ni hakili ni taasira an bɛ ɲɔgɔn fɛ o la an ka jamana lakanabaa minnu ye n'olu ntanyana an baladan k'a fɔ mundorokaw fɛ ka taa se u kɔfɛ minnu ntanyana a ka ja kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ Gawo marabolo kɔnɔ ka taa se an ka jamana finitigila ka fɛn fɛn ntanyanen don maa o maa yɛrɛ de ntanyana jamana in kɔnɔ na an bɛ dugawu don k'a bɛɛ lajɛlen ka a ɲini masaramani fɛ fɛn fɛn bɛ fasoko don yarabi Ala k'u bɛɛ lajɛlen mago to